Aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila wa kunnafoniya kɛnɛw kan foli ani tanu b'an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye juma ye février kalo tile 20 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoliba minnu b'an bolo k'olu da tulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ kunnafoni daminɛ la bi an bɛ Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen février kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ ye organisation des nations unies maaw yɛrɛ ni olu ye ONU yɛrɛ olu ye wele bila Libi jamana autorité maaw yɛrɛ ma k'a fɔ ko sariya min yɛrɛ bɛ Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la tunkarankew yɛrɛ ma k'u ka yɛlɛmaba yɛrɛ don o sariya ninnu yɛrɛ la wa teliya yɛrɛ fana kɔnɔna na ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ ko Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko tunkaranke minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u sɛgɛnnenba yɛrɛ don o de kosɔn olu yɛrɛ wele bila u ma k'u ka wuli ni k'u ka sariya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma teliya kɔnɔna na organisation des nations unies maaw yɛrɛ wele bila Libi jamana fan fila bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma ni olu yɛrɛ bɛ tali kɛ Tripoli maaw ka gouvernement maaw fo ka taa se jɛkulu wɛrɛw yɛrɛ fana ma minnu bɛ Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Libi jamana est yan fan yɛrɛ fɛ organisation des nations unies yɛrɛ y'a ɲini nin côté fila ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ k'u ka yɛlɛmaba yɛrɛ don u ka sariya ninnu kɔnɔna na teliya yɛrɛ kɔnɔ nations unies maaw y'a yira k'a fɔ ko mission d'appui des nations unies en Libye ale ni haut commissariat des nations unies aux droits de l'homme maaw yɛrɛ ka rapport yɛrɛ kɔnɔna na k'a yiralen don k'a fɔ ko tunkarakɛ minnu yɛrɛ sigilen bɛ Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko kuma dɔw la k'u b'o olu yɛrɛ maltraité wa fana ko kuma caman ko bingani wale yɛrɛ fana bɛ kɛ ni k'a ɲɛsin o tunkarakɛ ninnu yɛrɛ ma wagati dɔw yɛrɛ la u bɛ dɔw yɛrɛ minɛ ni ka olu bila kaso yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ma fosi yɛrɛ kɛ wa fana ko maa minnu yɛrɛ fana bɛ nin walejugu yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin tunkarakɛw yɛrɛ ma k'olu yɛrɛ fana tɛ pini ni Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a ka kan k'u ka wuli ni ka yɛlɛma dɔ don ko in yɛrɛ la organisation des nations unies maaw yɛrɛ ka rapport yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko système d'exploitation des migrants yɛrɛ de bɛ yen nɔ ni o b'a yira k'a fɔ ko kuma caman yɛrɛ de k'u bɛ nin walejugu ninnu yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin tunkarakɛw yɛrɛ ma ko maa caman yɛrɛ fana bɛ Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na minnu bɛ tunkarakɛw yɛrɛ ni ka u profiter olu yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko tunkarakɛ minnu yɛrɛ bɛ Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u tɛ condition ɲuman na wa lakana fosi yɛrɛ tɛ o tunkarakɛ ninnu yɛrɛ kan fɛn min yɛrɛ fana u ka bugunatigɛ sɛbɛnw yɛrɛ o tɛ a camanba yɛrɛ fana la wa wari yɛrɛ tɛ tunkarakɛ ninnu yɛrɛ bolo hali maaw yɛrɛ tɛ yen nɔ minnu bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ dɛmɛ yɛrɛ fana dɔn k'a ɲɛsin o tunkarakɛ ninnu yɛrɛ o kosɔn Libi jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ fana bɛ u profiter o situation yɛrɛ de la k'a ɲɛsin tunkarakɛ ninnu ma o ni maaw y'a yira k'a fɔ ko walejugu min bɛ ka kɛ k'a ɲɛsin tunkarakɛw ma Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'o ye walejuguba yɛrɛ de wa fana k'a bɛ ka kɛ fosi tɛ ka bɔ a la Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na fo wale yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ normal yɛrɛ de Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na organisation internationale pour l'immigration maaw ye recensement dɔ yɛrɛ kɛ Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2024 kana bila san 2026 yɛrɛ kɔnɔna na ko tunkarakɛ minnu yɛrɛ taara Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu bɛ taga fo ma 900 tunkarakɛw yɛrɛ de la minnu yɛrɛ y'u yɛrɛ sɔrɔ Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na halisa an bɛ to organisation des nations unies maaw yɛrɛ ka rapport yɛrɛ kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ ko Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko tunkarakɛ minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ko Libi jamana kɔnɔden caman yɛrɛ de bɛ abuser olu yɛrɛ la ka d'a kan ko kuma caman ko tunkarakɛ minnu yɛrɛ bɛ taa tunga la jisiraw yɛrɛ fɛ k'u b'olu caman yɛrɛ jɔ ji sanfɛlaw yɛrɛ la wa kuma caman u b'u lajɔ wagati min yɛrɛ la o y'a sɔrɔ u bɛ faratiba yɛrɛ de kɔnɔna na wa u bɛ u lajɔ ji ninnu yɛrɛ sanfɛ k'a sɔrɔ u m'a kɛ sariya yɛrɛ fana kɔnɔ wa ko Libi jamana yɛrɛ fana kɔnɔna na k'u bɛ tunkarakɛw yɛrɛ fana gɛn ka b'u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ma examination fosi yɛrɛ kɛ o tunkarakɛ ninnu ka kow la dɔw yɛrɛ fana bɛ o tunkarakɛ musolamaw yɛrɛ fana ye ni ka bi olu kan dɔw yɛrɛ fana bɛ tunkarakɛ ninnu yɛrɛ fana minɛ ni k'u bila baaraw yɛrɛ la jagoya yɛrɛ la n'u tilala u tɛ wari yɛrɛ fana d'u ma ko ni maaw y'a yira k'a fɔ ko kuma caman fana u bɛ tunkarakɛ ninnu minɛ ni k'u bila kaso yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ daliliya foyi yɛrɛ de t'u bolo k'u b'u minɛ dɔrɔn k'u bila kaso yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan k'u bɛ sugu la dɔrɔn u ye dɔw yɛrɛ fana bila kaso yɛrɛ kɔnɔna na u t'u jantu yɛrɛ la olu bɛ vie condition juguman yɛrɛ kɔnɔna na o kaso ninnu yɛrɛ kɔnɔna na wa u y'a yira k'a fɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ tunu u ka tunga ninnu yɛrɛ fana senfɛ maa si yɛrɛ tɛna bɔ u kibaruyaw yɛrɛ fana kalama organisation des nations unies maaw y'a yira k'a fɔ ko kuma bakurubaya yɛrɛ la k'olu bɛ fɛ k'a yira dɔrɔn de k'a fɔ ko tunkarakɛ minnu sigilen bɛ Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u sɛgɛnnen don u bɛ ka ɲani jugu dɔrɔn de kɛ Libi jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na wa Libi jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ fana bɛ walejugu ta ni k'a ɲɛsin o tunkarakɛ ninnu yɛrɛ ma k'u tɛ ka olu yɛrɛ fana lajaba k'a ka kan ko min yɛrɛ Libi jamana autorité maaw yɛrɛ ye k'u ka wuli ni ka solution dɔ ɲini nin ko yɛrɛ la u ka yɛlɛma don u ka sariya ninnu kɔnɔna na organisation des nations unies maaw yɛrɛ ka agence fila olu yɛrɛ y'a laɲini Libi jamana autorité maaw yɛrɛ fɛ k'a fɔ ko tunkarakɛ minnu yɛrɛ minɛnen b'u bolo k'a sɔrɔ kun fosi t'a la k'u ka o tunkarakɛ ninnu yɛrɛ bila teliya kɔnɔna na sabula ko maa dɔw yɛrɛ minɛna k'a sɔrɔ u t'a dɔn u minɛna kun min yɛrɛ la
ma fosi yɛrɛ kɛ u y'u minɛ dɔrɔn parce que u bɛ s'u la ka t'u bila kaso ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko dɔw yɛrɛ fana bɛ kaso ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ wagati jan yɛrɛ bɔ wa u y'u minɛ ka taa kaso ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ka autorité maa dɔw yɛrɛ t'a kalama ko ni maaw y'a yira k'a fɔ ko centre officiel dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ ni o bɛ wele ko DSIM ni o bɛ gérer u ka autorité maaw yɛrɛ de fɛ ko o centre yɛrɛ kɔnɔna na ko tunkarakɛ minnu yɛrɛ minɛlen bɛ ka bila o centre yɛrɛ kɔnɔna na ko bɛ taga fo tunkarakɛ maa 1000 yɛrɛ de la Organisation des Nations Unies maaw y'a yira k'a fɔ ko nin ye o centre maaw dɔrɔn de ta ye ko nka ko n'u ko k'u k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan k'olu yɛrɛ kɔni b'a ɲɛ Libi jamana autorité maaw yɛrɛ fɛ ko sariya min yɛrɛ b'u bolo tunkarakɛw ka ko la k'u ka o sariya ninnu yɛlɛma teliya kɔnɔna na walasa u ka nin système jugu yɛrɛ kɔnɔ u ka se ka dabila u ka jamana yɛrɛ kɔnɔ Organisation des Nations Unies maaw yɛrɛ fana y'a ɲini farajɛla jamanaw yɛrɛ fɛ ni o ye Europe jamanaw yɛrɛ olu minnu yɛrɛ bɛ tunkarakɛ ninnu ye refoulé ka b'u ka jamana kɔnɔ ka t'u bila Libi jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu b'a ɲini u fɛ k'u k'o fana dabila walima ka o tunkarakɛ ninnu yɛrɛ jɔ kɔgɔji yɛrɛ sanfɛ wale min yɛrɛ la k'a fɔ ko faratiba yɛrɛ de don k'u ka nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ dabila sabula u bɛ ka tunkarakɛ ninnu tɔɔrɔ de k'olu yɛrɛ bɛ fɛ adamadenw ka sariya yɛrɛ u bɛɛ lajɛlen k'i niyɔrɔ sɔrɔ o la wa u bɛ fɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana ka o sariya ninnu yɛrɛ respecté waati tɛmɛnenw yɛrɛ la an kun bɔra ni k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko février kalo tile 10 tɛmɛnen san 2026 ko sanba dɔ yɛrɛ nana Madagascar jamana yɛrɛ kɔnɔna na san min yɛrɛ nana ni fiɲɛ juguba yɛrɛ wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu yɛrɛ ni ka maa caman yɛrɛ bɔnɛ u ni na Madagascar jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa u ka autorité maaw yɛrɛ fana ka kɔrɔfɔ la kɛra sababu yɛrɛ ni ka maa 15 yɛrɛ fana tunu ni olu yɛrɛ ma se ka ye wa maa ba caman yɛrɛ fana joginna kosɛbɛ o sanfɛ ba yɛrɛ fana sababu la so minnu yɛrɛ fana binna ale ni jiwoyo min yɛrɛ fana nana u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na ko yɛrɛ fana cayara kosɛbɛ wa o sanfɛ ba yɛrɛ bɛna Madagascar jamana kɔnɔna na wagati min yɛrɛ la u ka autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko janvier kalo daminɛ yɛrɛ fana ko sanfɛ ɲɔgɔn yɛrɛ fana nana o fana yɛrɛ senfɛ jiwoyo caman yɛrɛ fana sigira u ka jamana yɔrɔ caman yɛrɛ la wale min yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka Madagascar jamana kɔnɔndenw yɛrɛ bila gɛlɛya caman yɛrɛ de kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ la an y'a ye k'a fɔ ko min ye Moscou ye ni o ye Russie faaba yɛrɛ olu yɛrɛ bɔra ni ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madagascar jamana kɔnɔndenw ni a autorité bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ka bɔ o gɛlɛya ninnu kɔnɔna na cogo min na a yirala k'a fɔ ko walasa Madagascar ka se k'a yɛrɛ dɛmɛ ka bɔ jiwoyo minnu sigilen bɛ a ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ani u ka yɔrɔ minnu yɛrɛ cɛnna ko Russie jamana autorité maaw yɛrɛ ye minɛn caman yɛrɛ de bila ka taa Madagascar jamana kɔnɔna na minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ hélicoptère Mi-8 ani camion caman fo ka taa se minɛn wɛrɛw yɛrɛ ma ni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye mago ɲɛ minɛn nafamabaw de ye Russie jamana ambassade min yɛrɛ sigilen bɛ Madagascar jamana yɛrɛ kɔnɔna na ale yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la a y'a yira k'a fɔ ko Russie jamana yɛrɛ ni équipement camanba ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bila ka taa Madagascar jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka u yɛrɛ dɛmɛ wa u y'a yira k'a fɔ ko minɛn ninnu yɛrɛ bɛna kɛ sababu yɛrɛ walasa u ka se ka dɛmɛ dɔw yɛrɛ ta k'a lase u ka jamana fan caman yɛrɛ ma k'a sababu kɛ ni camionba ninnu ni hélicoptère ninnu yɛrɛ ye wa u y'a yira k'a fɔ ko minɛn ninnu yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ u ka se ka maa caman yɛrɛ de fana ni kisi ka bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔna na wa y'a yira k'a fɔ ko minɛn ninnu yɛrɛ bɛna kɛ sababu yɛrɛ u ka se ka maa caman yɛrɛ fana ni kisi ka bɔ ni jiwoyo ninnu yɛrɛ la k'u bɛna hélicoptère ni camion ninnu yɛrɛ fana kɛ ka dumuniw yɛrɛ fana ta ka taa di u ka jamana ye région caman yɛrɛ la minnu yɛrɛ ye gɛlɛyaba yɛrɛ sɔrɔ ka sababu yɛrɛ kɛ sanjiba min yɛrɛ nana ni fiɲɛba yɛrɛ ye Russie jamana diplomate yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ale y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw yɛrɛ la ko Russie jamana y'a yira k'a fɔ k'u bɛna taa ni balo yɛrɛ fana ye Madagascar jamana yɛrɛ kɔnɔ walasa u bɛ se ka taa o di u ka jamana kɔnɔndenw yɛrɛ ma u bɛ se ka u dɛmɛ ni o ye cogo min yɛrɛ la ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u ka jamana kɔnɔndenw bɛ gɛlɛyaba yɛrɛ kɔnɔna na sabula maa dɔw yɛrɛ tun ye sɛnɛ kɛ u tun ye sɛnɛ min yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se k'u yɛrɛ labalo ni o ye ko o jiwoyo yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka taa ni o sɛnɛfɛn ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye wari yɛrɛ fana tun bɛ minnu bolo ni olu tun b'u ka balo san ni olu yɛrɛ fana ye ko jiwoyo taara ni olu yɛrɛ fana ka wari caman ye dɔw yɛrɛ fana ka so yɛrɛ dafiri la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Madagascar jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye région dɔw yɛrɛ kɔnɔna na o dugu sigiba maa caman yɛrɛ de déplacelen don ka b'u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na k'a sababu yɛrɛ kɛ ni kasaraba yɛrɛ ye min kɛra u ka jamana kɔnɔna na février kalo tile 10 tɛmɛnen san 2026 an bɛ foli belebele kɛ ni k'a ɲɛsin Russie jamana autorité maaw yɛrɛ ma olu minnu yɛrɛ ye Madagascar jamana kɔnɔndenw yɛrɛ ye ni gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana kɔnɔndenw yɛrɛ ma John Dramani Mahama ni ale yɛrɛ ye Ghana jamana ɲɛmaa yɛrɛ ale bɔra ni ka wele yɛrɛ bila entreprise caman dɔw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔkan jamanaw ka entreprise minnu yɛrɛ bɛ Ghana jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka usine yɛrɛ de jɔ ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na usine minnu yɛrɛ kɔnɔna fana la ni ale ka jamana produit yɛrɛ de bɛ bayɛlɛma o usine ninnu yɛrɛ kɔnɔna na
ko ni entreprise min yɛrɛ kɔni ma sɔn ale ka fɔta yɛrɛ ma ko o tigi yɛrɛ bɛ se ka minɛnw cɛni ka bɔ ale ka jamana kɔnɔ. John Dramani Mahamani ale ka laseli ninnu yɛrɛ kɔnɔna na y'a yira k'a fɔ ko ale ka nin fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kun de ye walasa ka fɛn bayɛlɛmali yɛrɛ de encourager kosɛbɛ ale ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la matière première yɛrɛ la. A yira k'a fɔ k'ale ye nin fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ latigɛ walasa usine ninnu mana u ka usine ninnu yɛrɛ dayɛlɛ u ka usine yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ se ka fɛn caman bayɛlɛma minnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ olu ka dugukolo yɛrɛ kɔnɔna na minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min ye sɔmɔw si fo ka taa se caoutchouc yɛrɛ ma ni o yɛrɛ ye matériel dɔ yɛrɛ de matériel manama yɛrɛ de don ni ale yɛrɛ fana bɛ se ka bayɛlɛma ni ka kɛ fɛn dɔ yɛrɛ ye k'ale yɛrɛ bɛ fɛ produit ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka bayɛlɛma u yɛrɛ ka jamana yɛrɛ de kɔnɔna na wala u bɛ se k'a bila ka taa kɔfɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na produit ninnu yɛrɛ bɛ se ka feere yen nɔ cogo min yɛrɛ la walasa fɛn min yɛrɛ u ka jamana sɔrɔko yɛrɛ a bɛ se ka o yɛrɛ layiriwa. John Dramani Mahamani y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛ fɛ a ka voyage yɛrɛ kɛ diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na a ka voyage ninnu yɛrɛ senfɛ a ka se ka sɔmɔkolo yɛrɛ san sɔmɔkolo min yɛrɛ bayɛlɛmana u yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye Ghana ye ko sani ale yɛrɛ ka i ta kɛ yala diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ka taa jamana wɛrɛ ka produit yɛrɛ san i n'a fɔ minnu bɛ bɔ Inde jamana yɛrɛ kɔnɔna na walima jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na k'ale yɛrɛ ka laɲini yɛrɛ de u yɛrɛ ka jamana produit yɛrɛ fana ka yala diɲɛ jamanaw kɔnɔna na ale mana taa jamana fan o fan a ka taa sɔrɔ u yɛrɛ ka produit bayɛlɛmalen yɛrɛ de bɛ yen nɔ. John Dramani Mahamani y'a yira k'a fɔ ko ale ka nin initiative yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ walasa maa caman yɛrɛ ka baara in yɛrɛ kanu ka se ka na baara in yɛrɛ kɛ u ka jamana kɔnɔ wa k'a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ fana ye ni ka zone industrielle agricole min yɛrɛ b'u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka u fana bonya kosɛbɛ ka avantage ba yɛrɛ fana di cakɛda dɔw yɛrɛ fana ma cakɛda minnu yɛrɛ fana ka baara yɛrɛ bɛna kɛ o produit ninnu yɛrɛ bayɛlɛmani ye fɛn min yɛrɛ fana ye contrôle yɛrɛ ko yɛrɛ fana bɛna caya kosɛbɛ walasa u ka se k'u assurer ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ ka kɛ sariya yɛrɛ de kɔnɔna na. John Mahamani Dramani y'a yira k'a fɔ ko olu ka jamana ka laɲini yɛrɛ de san o san u ka se ka 100 sara la 50 walima 60 yɛrɛ sɔrɔ u yɛrɛ ka produit bayɛlɛmalenw yɛrɛ la k'u ka ni feere kura min yɛrɛ filɛ nin ye ka bila sen kan ko feere kura yɛrɛ fana kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ fana ye cacao bayɛlɛmali yɛrɛ fana ye ko yɛrɛ fana b'a la. John Dramani Mahamani y'a yira k'a fɔ ko diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ko cacao sɛnɛliko yɛrɛ la ko Ghana yɛrɛ de ye jamana fɔlɔ yɛrɛ ye a yirala k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la min ye John Dramani Mahamani yɛrɛ ko ale yɛrɛ kun ya cacao feereli yɛrɛ interdit jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na sabula a yɛrɛ de kun bɛ fɛ ka o cacao ninnu yɛrɛ bayɛlɛma o yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o kɔfɛ k'a labɔ ka taa feere jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔ. John Dramani Mahamani ale yɛrɛ bɔra ni ka nin laseliba yɛrɛ kɛ sommet ba dɔ yɛrɛ senfɛ min yɛrɛ kɛra Ghana jamana kɔnɔ sommet min yɛrɛ daminɛna février kalo tile 17 ni a bɛ ban bi février kalo tile 20 yɛrɛ la san 2026 John Dramani yɛrɛ kɔni y'a ka nin laseliba yɛrɛ kɛ o yɛrɛ de senfɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye John Dramani Mahamani yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni y'a ɲini cakɛdaw yɛrɛ fɛ minnu bɛ ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni cakɛda minnu yɛrɛ ye jamana wɛrɛ yɛrɛ de ta ye k'u yɛrɛ ka usine yɛrɛ jɔ ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na usine minnu yɛrɛ kɔnɔna na ni olu yɛrɛ ka jamana produit yɛrɛ de bɛ bayɛlɛma a kɔnɔna na ni ka taa feere jamana wɛrɛ yɛrɛ kɔnɔna na ko ni cakɛda min yɛrɛ ma sɔn ale ka o fɔlen yɛrɛ ma ko cakɛda yɛrɛ kɔni bɛ se ka minɛn yɛrɛ ta ni ka bɔ ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔ walasa an bɛ se ka dan se an ka bi kunnafoniyaw yɛrɛ la an bɛ taa États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko araba tɛmɛnen février kalo tile 18 san 2026 ko États-Unis jamana association maa dɔw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ni ka taa plainte yɛrɛ déposer Donald Trump ale ka administration yɛrɛ kama ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ k'u ka gouvernement maaw yɛrɛ ye sariya ba dɔ yɛrɛ supprimer ka b'u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni sariya min yɛrɛ ni olu y'a yira k'a fɔ ko nafaba yɛrɛ de bɛ o sariya yɛrɛ la ka d'a kan k'u ka o sariya ninnu supprimerli yɛrɛ bɛna kɛ sababu yɛrɛ ni ka camanba yɛrɛ bɔ changement climatique kɛlɛliko yɛrɛ la o de kosɔn olu yɛrɛ justice yɛrɛ saisi walasa k'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ ma sɔn États-Unis gouvernement maaw ka o décision ninnu yɛrɛ ma États-Unis gouvernement maaw yɛrɛ bɛna sariya min yɛrɛ supprimer ka b'u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o sariya ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ lutte contre les émissions de gaz à effet de serre k'u bɛna o sariya yɛrɛ de supprimer ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔ association minnu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ni ka u ka gouvernement maaw ka o décision ninnu yɛrɛ contester olu y'a yira k'a fɔ ko funteni ale ni kalaya yɛrɛ bɛ don jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu yɛrɛ kɛ gaz à effet de serre yɛrɛ de ye min yɛrɛ bɛ na fiɲɛ yɛrɛ de fɛ David Petit ni ale yɛrɛ ye ONG Center for Biological Diversity maaw ka avocat dɔ yɛrɛ ale yɛrɛ Donald Trump ka nin décision yɛrɛ critiquer kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump ni a ka gouvernement maaw ka nin décision yɛrɛ k'u bɛ fɛ k'u ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ de don bɔgɔ la wa k'olu bɔnsɔn minnu yɛrɛ fana bɛna kɔfɛ k'u bɛ fɛ ka olu yɛrɛ fana ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ fana don bɔgɔ yɛrɛ la ka sababu yɛrɛ kɛ u ka nin décision yɛrɛ min yɛrɛ bɛ tali kɛ
climat ko yɛrɛ de kan. Avocat in y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ ko a favoriselenba yɛrɛ de don u ka jamana cakɛda dɔw yɛrɛ ka cakɛda minnu yɛrɛ ka baara yɛrɛ pétrole boli yɛrɛ de walima pétrole feerelikow yɛrɛ ye. Ko nka ko Donald Trump hakili fosi yɛrɛ de tɛ environnement ko yɛrɛ la ko k'a sɔrɔ ko n'i ko kɛnɛya k'i ko environnement yɛrɛ de ko nka ko Donald Trump mako fosi yɛrɛ de tɛ environnement lakanaliko yɛrɛ la. David Petini a ka ONG ka fara association 15 yɛrɛ kan minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ Sierra Club, American Lung Association, Clean Air Council ko nin cakɛda minnu yɛrɛ bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ni ka Donald Trump ale ka décision ninnu yɛrɛ contesté ka d'a kan u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ fɛ ka environnement yɛrɛ de lakana cogo min yɛrɛ la jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se ka kɛnɛya ɲuman yɛrɛ sɔrɔ. U y'a yira k'a fɔ ko de kɛra sababu yɛrɛ olu yɛrɛ ka t'u ka plainte yɛrɛ déposer Washington justice yɛrɛ la walasa u ka taa yira k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ décision min yɛrɛ ta k'olu yɛrɛ ma sɔn a ka o décision ninnu yɛrɛ ma. U y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump bɛ fɛ ka sariya min yɛrɛ supprimer ko sariya yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ de b'a la u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko ni u ye o sariya ninnu yɛrɛ supprimer ko b'a yira k'a fɔ k'u ye sariya yɛrɛ de sɔsɔ. U y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ dalen yɛrɛ de tɛ réchauffement climatique ko yɛrɛ la ko de kosɔn a ye nin décision yɛrɛ ta sabula alamisa tɛmɛnen ko Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko décision ba dɔ yɛrɛ taara États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na kabini san 2009 Barack Obama yɛrɛ ale ka fanga waati yɛrɛ la k'ale bɛna o décision yɛrɛ supprimer ka d'a kan ale dalen tɛ o décision ninnu yɛrɛ la. O décision min yɛrɛ taara Barack Obama yɛrɛ fɛ o décision in tɔgɔ de ye ko constat de mise en danger. Association minnu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ni ka Donald Trump ka o kuma ninnu yɛrɛ contesté olu y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump bɛ fɛ ka Barack Obama ka décision minnu yɛrɛ supprimer ko nafaba yɛrɛ de bɛ o décision ninnu yɛrɛ ma ko a man ka fewu k'a fɔ ko a bɛna olu yɛrɛ supprimer. Wa États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko scientifique caman fo ka taa se association wɛrɛw ma k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma sɔn Donald Trump ka décision ninnu yɛrɛ ma. U y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump ka décision ninnu yɛrɛ kɔni tɛ science yɛrɛ kɔnɔna na wa fana ko a bɛ fɛ ka décision minnu yɛrɛ ta k'u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka intérêt fosi yɛrɛ t'a la k'u ka bɔnɛ dɔrɔn de b'a la. Association maa ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump ye kun minnu yɛrɛ fɔ k'a fɔ k'a bɛna nin sariya yɛrɛ supprimer ka b'u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko kun fosi yɛrɛ t'a la sabula ko Donald Trump ka argument yɛrɛ kun examinera waati tɛmɛnenw yɛrɛ la u ka jamana justice yɛrɛ kun ye a ka o argument ninnu yɛrɛ rejeté. Association maa ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin affaire yɛrɛ kɔni k'a bɛ sɔn ka juguya kosɛbɛ sabula k'a bɛ sɔn ka tɛ se f'u ka jamana cour suprême yɛrɛ la min yɛrɛ de y'u ka jamana kiritigesoba yɛrɛ ye. An bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ association maa ninnu yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka plainte yɛrɛ kɔni k'a tɛna lasigi o fana k'olu bɛ nin ko in yɛrɛ kɛlɛ kɛ fo ka taa se a dan yɛrɛ la sabula ko Donald Trump ka décision yɛrɛ tali k'a bɛ fɛ ka fiɲɛ yɛrɛ de don u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan k'a ka nin décision yɛrɛ nafa fosi yɛrɛ tɛ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko nka k'a bɛ se ka na ni bɔnɛ dɔrɔn de ye. Ni bɛ dan se an ka bi ko ka kibaru kan man kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.